Mali jamana ɲɛmɔgɔ ulu ye sɔngɔ kelen di siman sɔngɔ la ka kɛɲɛ ni kunun tɛnɛndo ye utukalo tile 25. An balima aw bisimila Maliactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. I n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogoya min na, ni waati laban min na siman sɔngɔ o tun bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ. Walasa ka dansigi o ko la, ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsilen don sanni feere ale ni jago yiriwali ma, Musa Alassane Diallo, ale ye wulikajɔ dɔw daminɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ ani siman jagobatigiw ni ɲɔgɔn cɛ walasa sɔngɔ kelen bɛ se ka sɔrɔ siman na. O wulikajɔ ninnu olu kuncɛla ka kɛ ni kunun tɛnɛndo ye utukalo tile 25. Lajɛrɛ in kɔnɔna la, ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali siman minnu bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ 22 ale ni 400 a tɔni. Ko siman minnu bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka don ko ulu ye 23 ani 400 o tɔni. Ministre des Transports et des Infrastructures, Madame Dambele Madina Sisoko, ale yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan. O ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ a jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ nin ko in na walasa siman doni o bɛ nɔgɔya Mali jamana kɔnɔna la a sɔngɔ fɛnɛ ka se ka nɔgɔya. O waati kelen kɔnɔna la, ministre du commerce ale ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin siman feerela bɛɛ lajɛlen ma. Ko bɛɛ lajɛlen ka a jilaja sɔngɔ kura minnu sigilen filɛ nin ye siman na ko u ka ni sɔngɔ ninnu labato. Ko wa fɛnɛ ko wulikajɔ dɔw bɛna daminɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ siman sɔngɔ ninnu ni u labatolen don jagokɛla bɛɛ lajɛlen fɛ. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan, ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.